I b'a dɔn, wotorotigi dɔ yɛrɛ nana nin bila yan tan. N t'a dɔn mɔgɔ min b'a la. I jɔ ka yaw. Ya! Ya! Awa. Voilà, na yan. Na ne bolo tɛ k'a bila so kɔnɔ dɛ. Fɛn girinmanw di mɔgɔ ma tuma o mɔgɔ t'o bila so kɔnɔ. Fɛn bulon kelen ko fɛn girinman. Na. Maa ma sera su la. Non, a ti tɛmɛ Ala ta kan. Ni Bon, a ka I tɛ minɛ ka bɔ yan. Bukara Denba. Walayi. Bidɔn kelen bɛ ka dɛsɛ o kɔrɔ ta to. Ne kɔni tɛ se a kɔrɔ. Vraiment, a ti tɛmɛ Ala ta kan. E m'a dɔn bi denw barika banna. Bidɔn kelen. Tɛ se a kɔrɔ quoi. An ma dara su la. Ne m'e to wala e bɛ ne faga. E Ala. I. N fa tɔma. E san fini tɛ mɛ kaba bɛ ka mankan bɔ. An ne yɛrɛ kaba kulubali mɛn. O ma fɛn mɛn dɛ. Ayi. Ok, problème t'a la. N fa tɔma, ne yɛrɛ m'a faamu. Ayisa i k'i jija a la quoi, i b'i tenter. Hali n'i ma se k'a ta ka don, i b'a kolonkolon ka don quoi. K'a kolonkolon. Ɔ, kɔni ma fɛn mɛn dɛ. Ayi, ma foyi mɛn. I ma foyi mɛn? Ma foyi mɛn. Ah, n fa tɔma. Voilà, i jija dɛ. O petit ka ɲi. Barika b'i la dɛ. I jija, voilà, poussez. I cogo dɔ la, n fa tɔma. A bɛ ka bɔn quoi.